Mali referendum ni o kun bɔra a dɔgɔkɔrɔ o don tigɛla CEDEAO ɲɛma Umar Sisoko Embalo fagali minnu kɛla laban in na Burkina Faso jamana kan ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o ye siyako kɛlɛ ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu bɔra ka lafaamuyali kɛ o ko la walasa ka jatigɛ wale kɛlɛ Bajankara gouverneur o ye moto belebelebaw ka olu feereli interdit ale ni Kulikoro a ye mɔgɔ olu ye tile 3 barabila kɔni kɛ ka sababuya kɛ ko dankari bɛ ka kɛ u ka hakɛw la an balima an bɛna ni kibaruya ninnu walanwala ye aw ka bi denkubari kɛnɛ kan bi kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ Mali projet de nouvelle constitution o sigili baaraw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko projet de nouvelle constitution ko ale kɔni kun referendum o kun kan ka kɛ kabini mars kalo la nka waati damadɔ sɔnni o ko in kɔni cɛ jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye o baara in kɔni bɔ a ma ko ka sababuya kɛ ko labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ma sabati sabula ko Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka kalafiliw kɔni kɛ ko nka o waati kofɔlen in kɔni kun ye a sɔrɔ marabolo bɛɛ ta kɔni o kɔni kun ma sigi sen kan o kama labɛnw bɛɛ sabatilen u kɔni bɔra ni ka don kura kɔni fɔ ni referendum in na ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka hakilina di nouvelle constitution in ko la k'aw ladɔnniya k'a fɔ projet de nouvelle constitution ale referendum o vote kɔni bɛna kɛ karidon juin kalo tile 18 ko wa ko sɔn'o cɛ a baara ɲɛbila bolo olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna daminɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye a campagne kɔ ko olu bɛna daminɛ juin kalo tile 2 ka taa kuncɛ juin kalo tile 16 ko ga nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko Mali finitigilakaw olu kɔni ka kalafiliw olu kɔni bɛna kɛ sɔni maa tɔw kɔni ta cɛ sabula bɛnkɛla ka fɔ ko olu kɔni ka kalafili ko o bɛna kɛ juin kalo tile 11 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kalafili min kɔni kɛtɔla filɛ nin ye juin kalo tile 18 ko o bɛna kɛ sababu ye jamana ɲɛma kalafili min o kan ka kɛ san 2024 kɔnɔna la ka o baaraw teliya ko wele kɔni bilalen do maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ko minnu kɔni bɛ jamana kɔ kan ko olu kɔni ka kalafili olu bɛ se ka kɛ ambassade ale ni consulaw la ale ni jamana papier ko o bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ minnu na kalafili yɔrɔ ninnu u kɔni bɛna kɛ jamana fantan 4 kɔnɔna la ko ga Mali yɛrɛ la a kalafili yɔrɔ olu kɔni bɛna kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Umaru Sisoko Embalo ni ale ye CEDEAO ɲɛma ye bingalikɛ wale dɔ tara ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ma ni waati laban ninnu na ale ye o fagali ninnu kɛ siyawoloma kɛlɛ ye o ma bɛɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma kibaruya minnu sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ avril kalo tile 21 bingalikɛ wale dɔ tara ka ɲɛsin Burkina Faso yen dugu dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karma ni o sababuya la duguden caman olu kɔni bɔnɛla u ni na CEDEAO ɲɛma ni o ye Umaru Sisoko Embalo ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ni bingaliwale min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko nin ye siyawoloma kɛlɛ ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ a jateminɛ k'a fɔ ko o kɔni ka kuma fɔta tɛ nin ye ko sabula ko o bɛ ka nin kuma minnu kɔni fɛ nin ye ko o bɛna kɛ sababu ye ne ka fitinɛ kɔni wuli Burkina Faso yen jamana kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu tilala k'a yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ ko CEDEAO o kɔni bɛ fɛ ka nin ko ta kɔni ka se yɔrɔ min na ko a tɛna na se yen nɔ ko wa fɛnɛ ko ka CEDEAO kɔni jamanaw kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko wulikajɔ minnu kan ka kɛ nin ko la walasa ka se ka a ko ɲɛdɔn ko Burkina Faso jamanadenw ko u yɛrɛ kɔni bɛ se k'o kɛ ko sabula ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna se ka bɔ jamana wɛrɛ kan k'a fɔ ko i bɛ taa o baara in kɔni jalatigɛ ka tɛmɛ a dɔnbagaw yɛrɛ kan o waati kelen kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔw u ye hakilisigi kɔni ɲini Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ladɔnniya k'a fɔ ko u kɔni kana nin kuma ninnu ka ani dusu ta ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn nin waati laban ninnu na Burkina Faso jamana o bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la ko o bɛɛ n'a ta maa wɛrɛ kɔni ka sɔrɔ kana fɔ ko i bɛ fitinɛ kuma kɔni fɔ o jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko o kɔni ma dabɔ ɲuman kama ko wa fɛnɛ ko olu kɔni tɛna jɛn n'a ye fiyewu mɔgɔ kɔni k'a fɔ ko i bɛ janfa wale kɔni labɛn k'i bɛna o bin Burkina Faso jamana kan ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamana ye ni olu ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu fɛnɛ kelen bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jatigɛ wale tabaw ka olu kɛlɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Bajankara yen gouverneur o kɔni ye moto belebelebaw ka olu feereli kɔni interdit Bajankara marabolo kɔnɔna la kibaruya minnu sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ jatigɛ wale tabaw olu kɔni ka kɛlɛkɛminɛnw olu kɔni minɛli cayalen don kosɛbɛ Mali camancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛnw sabula ni waati laban ninnu na Mali finitigilakaw olu kɔni ye moto dɔw kɔni minɛ ni ninnu kɔni tun bɛ camion dɔw kɔnɔ ni o moto ninnu kɔni tɛ maa wɛrɛw kɔni ta ye jatigɛ wale tabaw ta kɔ ko wa o moto minnu filɛ nin ye ko a kɔni bɛ moto belebelebaw de ye n'an ko olu ma ko gros cylindre Bajankara gouverneur a hakilina kɔni nana ale la walasa ɲagami fosi kana ye a ko la ko moto belebeleba ninnu u fansi kana don Bajankara marabolo kɔnɔna la ko sabula o moto belebeleba ninnu ko jatigɛwale tabaw olu kɔni bɛ baara kɛ ni olu de ye ka caya ko ni u ladonni kɔni interdit la ni o ye ka dankariko la ye
ko o bena ke sababu ye mun kɔni be jatigɛ wale tabaw ka olu bolo dɛsɛ ka hakilila jigi k'a fɔ ko afrikalo tile 28 bajankara bɔda la camion 10 tonnes dɔ o minɛla yen nɔ ni a kun yirɛlen do k'a fɔ ko moto caman kɔni de kun be o kɔnɔna la ko wa fɛnɛ o tɛmɛlen kɔfɛ mɛkalo yɛrɛ kɔnɔna la camion ba fila olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛla tuguni ni olu yɛrɛ fɛnɛ kun falen do moto belebelebaw la wa jateminɛw kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni moto nunu kɔni bɛ jatigɛ wale tabaw ta ye ko wa moto minnu minɛla ni wilikajɔ nunu kɔnɔna la ko a ka ca ni moto 200 ye gouverneur ale kɔni ye a ka ni hakilina in kɔni ta ka kɛ ni mɛkalo tile 2 ye kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ man bolo ka da u tulo kan o de ye kulikoro am olu kɔni ye tile 3 baarabila dɔ kɔni kɛ ka sababu kɛ dugukolo nɔfɛ ko kɛlɛ dɔ ye kibara mun sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ kulikoro am ka bureau régional o kɔni ye tile 3 baarabila ka o kɔni kɛ ni o daminɛla taratado mɛkalo tile 2 kana bila alamusadonna mɛkalo tile 4 nunu kɔni ka ni baarabila ye a kɔni kun jɔnjɔn fɔlɔ yɛrɛ ko o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko katibugu IPR IFRA ni o ye u ka kalansoba dɔ ye ko baaraw kɔni de kun bɛ senna ka se ka olu kɔni ka kuruba dɔ la kori ko ga dugudenw olu kɔni ma sɔn o waleya in ma a ma ɲɛ a ko a sera kiribulon na ko ni a ta ka lajɛ IPR IFRA ko o ɲɛmaw ko papier bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u bolo ka yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni ye u ta ye ko ga dugumɔgɔw olu kɔni de ma sɔn u ka ni yɔrɔ ninnu lamini ko kɔni talen kiribulon mɔgɔw fɛ kiri kɔni dajala dugudenw kɔni na ni o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni ka ni yɔrɔ ninnu u tɛna lase ka a lamini tuguni ni o kɔni ma bɛn AM mɔgɔw ma wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ AM mɔgɔw olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka kalansoba ninnu na ko baarakɛminɛnkow bɛ u la ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko u ka troisième année kalandenw ni olu kɔni kan ka stage dɔw kɛ ko o kɔni tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ k'a sababuya kɛ wariko ye sabula wari min kɔni kan ka sara walasa olu kɔni ka se ka encadrer ko tɛgɛ tɛ ka da o wari ninnu kan ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni o kɛra sababu ye AM mɔgɔw olu kɔni wulila ka ni tile 3 baarabila in kɔni kɛ wa u tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko ni olu ka ni wilikajɔ ninnu kɔni ma fɛn ɲani na ko wilikajɔ wɛrɛw kɔni bolodalen do u bolo fo ka taa fɔ u ka laɲiniw olu sabati la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ